Ni siraba kumakan jamukan daminɛ an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Siraba kumakan jamukan tɛ fɔ aw minnu kɔ. Aw minnu b'a yira na sanga ni waati k'a fɔ ko siraba kumakan jamukan kɛra sababu ye aw ka bɔ fɛn caman kalama siraman kan boli sariyaw la an b'aw fo dan tɛ foli min na. Hakilila jiginna Sirifula tele ka ni jamukan in sigira sen kan ni cogo min na bolimafɛn bolilaw u bɛ se ka lakana cogo min u ka bolimafɛn boli kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la bi an ka jateminɛw caman y'a yira n'a ka fɔ a bɛ wagati jan bɔ ko bolimafɛn bolilaw dalenba tɛ assurance la. Yalima a bɛ cogo di bi? Danayaw nana wa? Assurance ɲɛmɔgɔw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o la? U kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛnw sigi? Wulikajɔ jumɛnw b'u bolo walasa danaya in bɛ se ka na bolimafɛn bolilaw ni assurance ni ɲɔgɔn cɛ? An ka bi jamukan bɛna boli o de kan. Assurance a kan ye a bɛ mɔgɔ lakana mais problème ye en cas de ka ni ye problème sɔrɔ assurance la pour u k'i dɛmɛ u ka ko ka suma mɔgɔw la u bɛ négliger kojugu. I m'a faamu en cas de ka ni mɔgɔ se ala deli problème na dɛ mais ni problème sɔrɔ ko assurance bɛ a fɛn u ka circuit ka suma kosɛbɛ u k'u janto o yɔrɔnin na kosɛbɛ o de ka di an ye sinon assurance c'est très bon. Bon n bɛ min f'u ye dɔrɔn u k'a lajɛ problème mɔgɔ si tɛ ala deli problème na mais ni mɔgɔw ye fɛn sɔrɔ u ka sabali u k'a lajɛ ka mɔgɔw ka situation ɲɛnabɔ joona sinon u ka baara ka ɲi vraiment ne yɛrɛ kɔni bolo a ka ɲi mais sumaya nin yɔrɔ o de y'a gɛlɛyama yɔrɔ ye u k'a essayer ka ni mɔgɔ ye problème sɔrɔ dɔrɔn u k'u dɛmɛ k'u ka problème ɲɛnabɔ yɔrɔ la o de ka di ne ye. Bon, Mali assurance code dɔrɔn tɛ dɛ, assurance code à travers le monde entier diɲɛ bɛɛ assurance ils ont les mêmes méthodes de travail. Parce que méthode de travail ye mun de ye mɔgɔ bɛ fɛn dɔ de ta k'i lakana n'o ye assurance ye. Kana in ye mun de ye ni ko y'i sɔrɔ ou bien ni ko i ye ko lase mɔgɔ dɔ ma sɛbɛn min b'i yamaruya i ye wari min bila pour que o ka se ka wuli k'i jɔ olu ka se k'o baara kɛ. Mais i mana jateminɛ kɛ assurance ko la yan papier gansan de kɔni bɛ mobile la dɔrɔn ne kɔni b'a ta mais papier gansan don dɛ parce que jɔyɔrɔ tɛ assurance yɛrɛ la tugun parce que ni policiw yɛrɛ y'i fiyɛ n'a t'i bolo olu bi verbaliser u b'i sanctionner mais i mana accident kɛ ne dilan ka accident kɛ n bɛ exemple de di kuma bɛ janya dɔɔni dɛ mais il faut le dire ne dilan ka accident kɛ i y'a faamu mɔgɔ dɔ ye sotarama falen jama la k'a jɔ sirada la mɔgɔw b'a kɔnɔ ka bɔ ɛdi o tigi permis yɛrɛ t'o tigi yɛrɛ kun ne ni n den bɔtɔ dɔgɔtɔrɔso la ka an ramasser ne ye mobili tigɛ de parce que n mɛnna mobili boli la n y'a tigɛ ka bɔ a ka trajectoire kan a ye n ka rétroviseur ni porte côté droit a y'o cɛ ka bɔ n'o ye ne den bɛ kɔfɛ ni ne den tun bɛ ɲɛfɛ a tun b'a faga a tila ka t'i disi da kabakurun dɔ la dingada la o de y'a lajɔ sinon a tun bɛ mɔgɔ 10 de faga a don mais ne jɛn'o mobili kɔ u ye mobili in cɛ ka taa n'a ye fɛngɛ la u ye mobili bolibaga yɛrɛ ɲini a ma ye auto école mɔgɔ dɔw nana ka na expertise ni fɛngɛw kɛ ka taa bila hali sini ne yɛrɛ tila ka o mobili o dilan de ka tila k'a feere assurance jɔyɔrɔ bɛ min fo assurance ka yira mɔgɔ la takun min bɛ ale la mɔgɔw b'a ta kun min na fo de ka dɔn ni mɔgɔw bɛ assurance ta n'a tɛ se k'o baara kɛ hali ka bɔ yen parce que hali n'i ye dégâts kɛ mɔgɔ la u tɛ se k'a couvert wa n'a kɛra fɛn na u tɛ se k'a couvert mais o papier bɛ mun de ɲa a tɛ fɛn ɲa u bɛ mɔgɔ tɔɲɔ dɔrɔn de c'est tout assurance kɔni bɛ ani fu bɛɛ ka kan ne bolo han vraiment il faut le dire n'a ye micro ɲɛsin ne ma ne bɛ n b'o de fɔ dɛ fo n'a y'a censuré dɛ sinon assurance kun tɛ assurance la yan franchement an b'a ta pour éviter la police mais k'a fɔ k'a b'an mago de ɲa wa ayi o kuma t'a la u t'o kɛ non l'arbre ne doit pas cacher le forêt voilà ni su y'i duga kobaga la a nɔgɔlen bɛ taa an somɔgɔw de bɛ baara kɛ assurance ninnu na an denw de bɛ yen an musow de bɛ yen mais u ka ɲɛmɔgɔw baara bɛ kɛ ni hakilina min ye ani an b'a kɛ ni jigiya min ye assurance to o mafa an yɔrɔ vignette filɛ an b'a ta o ye impôt ye o ye jamana ta ye visite ni an b'a ta parce que mobili kan ka boli ni hakɛ dɔw de ye fo ka dafa o contrôle bɛ kɛ assurance fana kan k'a jɔ a jɔyɔrɔ min na ni assurance tɛ yen l'assurance n'existe même pas o de to assurance hali u bɛna dayɛlɛ a mana dɔɔni k'a bɛ datugu parce que tiɲɛli mun bɛ kɛ u tɛ se k'a si dilan ne ma dɔn o kuma u b'an ka wari minɛ u bɛ taa kɛ min ye o je ne sais pas u b'a minɛ ka taa business wɛrɛ de kɛ n'a ye sinon a tɛ mɔgɔ si mago dilan
États-Unis ni ka mobili ye accident kɛ u b'a fɔ dɔ ma a toto loss c'est-à-dire que n'a tiɲɛna a tɛ se ka dilan tugun u bɛ mobili wɛrɛ de d'i ma toto loss u b'a fɔ ten c'est totalement perdu a kɔrɔ y'o ye tubabukan na totalement perdu u bɛ dɔ wɛrɛ d'i ma n'a tiɲɛna n'a bɛ se ka dilan fɛnɛ assurance b'i jɔ n'a ye mais au cours de l'année maintenant i b'a ye dɔɔni bɛ fara i ka assurance kan parce que dégâts dɔ kɛra i ye mɔgɔ dɔ de ka fɛn tiɲɛ ala u b'o dilan en même temps u b'e fɛnɛ ta dilan donc dɔɔni bɛ fara i ka assurance kan fo ka t'o montant bɔ a la mais yan yɛrɛ i bɛ wari sara kɔni foyi hali n'i ka assurance ye 1000 hali ni 500 de don ça revient à la même chose ala o de bɛ ne fɛ autorité mɔgɔw kan ka wuli k'u jɔ de assurance wari bɛ taa yɔrɔ min fɔlɔ k'o ɲini k'o ɲɛdɔn on doit faire l'état des lieux des assurances au Mali aw fo de ka kɛ n'u ye an ka wari minɛ u b'a kɛ mun de ye fo ka dɔn de fɔlɔ état kan ka contrôle de wuli ka taa assurance la k'a fɔ ko service privé o don t'a la dɛ la gestion doit être vraiment de façon très claire et limpide pour protéger les usagers parce que an ka wariw bɛ minɛ de k'u b'a assurer ni dégâts y'an sɔrɔ kunko m'an sɔrɔ assurance bɛ na dɔrɔn de k'u jɔ ka fɛn kɛ ko expertise kɛra ka taa expertise kɛra ka taa yɔrɔ min tribunal y'a kɛ i k'a sara i m'a sara i tɛ foyi bénéficier voilà. Monsieur Jara n'ale bɛ assurance ka association kɔnɔna la an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ale bɛna dakurunya 2 di an ma u kɛlen n'u ka fɛɛrɛ minnu tigɛ walasa hali bi bolimafɛn bolilaw maa minnu mago bɛ jɔ assurance la u bɛ se ka danaya sɔrɔ ka ɲɛsin assurance ma cogo min na an bɛ foli kɛ Monsieur Jara an ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Monsieur Jara i sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi a diyara an ye an b'i fo dan tɛ foli mun na n ka kuma kɔnɔna la n y'a yira sisan k'a fɔ ko a bɛ wagati jan bɔ an ka jateminɛ bɛɛ y'a yira n na k'a fɔ ko bolimafɛntigiw dalenba tɛ assurance la Monsieur Jara yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ yanni an ka don ɲininkali kɔnɔna la. Ne yɛrɛ bɛ yanni an ka don jaabili la ne yɛrɛ bɛ aw fɔ ka waliman dɔn aw wulila ka s'an ma ka nin waati in d'a ma an ka se ka masala ka se ka kunnafoniw di mɔgɔ ma mɔgɔ ka se ka faamuya dɔɔni sɔrɔ assurance yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ jɔyɔrɔ jumɛn de bɛ assurance la ani danaya bɛ se ka sabati cogo min assurance tabaaw la ani assurance baarakɛlaw o danaya in bɛ se ka sabati cogo min an ka se ka masala o kan an b'a fɔ ka waliman dɔn ne yɛrɛ ye Tijani Jara ye ne ye jɛkulu min bɛ yen min sigila sen kan assurance baarakɛlaw fɛ ka se k'u ka ko ɲɛnabɔ ka tɔnba ne ye o ko ɲɛnabɔba secrétaire général ne ye o de ye ka baara n y'a fɔ cogo min o bilalen bɛ ka se ka fɛɛrɛw kɛ cogo min na tɔn yɛrɛ bɛ se ka a ka baaraw ka se ka sabati laɲini min bɛ tɔn kɔnɔ laɲini ka se ka kɛ ani assurance yɛrɛ baara bɛ se ka yiriwa cogo min Mali kɔnɔna na tɔn in sigilen bɛ o hukumu de kɔnɔ. Ɲininkali fɔlɔ n y'a fɔ n ka kumaw daminɛw la assurance danayaba t'a kan an ka bolimafɛntigiw kɛ yalima e yɛrɛ bolo an bɛ don min na i ko bi aw ka tɔn in sigilen kɔfɛ aw ye baaraba jumɛnw sigi sen kan walasa aw ni bolimafɛntigiw danaya bɛ se ka na aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲininkali in diyala n ye mais yanni n ka don ɲininkali yɛrɛ jaabili la dakuruɲɛ kelen na n bɛ fɛ ka hakililajigi kɛ bolimafɛn yɛrɛ assurance tali yɛrɛ a laɲini ye jumɛn ye fɔlɔ parce que tuma caman mɔgɔw b'a fɔ ko ko jamana kɛkun ɲɛmɔgɔ kɛkun ka wajibi assurance wajibiya mun na fɛn min assurance tɛ ta jamana a tɛ ta jamana bolofaga si la a bɛ ta kɛnyɛrɛ ye bolofaga de la mun na fanga tigilamɔgɔw bɛ jamanatigiw bɛ a wajibiya polisiw ni lakana tigilamɔgɔw bɛ to ka contrôle kɛ ka jateminɛ kɛ ni a bɛ mɔgɔ min bolo n'a tɛ mɔgɔ min bolo donc o laɲini tɛ dɔ wɛrɛ ye fo mɔgɔw k'a faamu ka dɔn sabon sariya kɛlen bɛ ka fɛn dama wajibiya i n'a fɔ visite technique i n'a fɔ vignette i n'a fɔ assurance o bɛɛ n'i y'a jate minɛ a bɛɛ laɲini ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni a laɲini ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni cogo jumɛn sisan visite technique kun ye jumɛn ye visite technique kun ye k'a dɔn karisa bɛna yɛlɛ n'a ka bolimafɛn sira kan bolimafɛn in bɛ cogo di est-ce que bolimafɛn in ka ɲi a man ɲi munna ni bolimafɛn man ɲi a bɛ se ka kɛ sababu ye ka kasara lase maa wɛrɛ ma donc o de kama jamana b'a wajibiya ni bolimafɛn b'i bolo yanni ka yɛlɛ siraba kan a k'a dɔn bolimafɛn a bɛ lahala jumɛn de la o de ye visite technique kɛ kun ye donc assurance fana ta kun ye jumɛn ye assurance ta kun ye ka se ka lakana de kɛ
ni yɛlɛla n'i ka bolimafɛn ye sira kan sisan ni kasara nana bɔ a la kasara bɛna na kɛ don min o bɛna na e yɛrɛ sɔrɔ lahala jumɛn de la est ce que musaka bɛna sɔrɔ e bolo i ye kasara min kɛ ka se ka o kasara in dilan ni musaka ma sɔrɔ e bolo sisan e mana tiɲɛni don mɔgɔ min kun a bɛ se ka kɛ bolimafɛn tiɲɛ ye a bɛ se ka kɛ jogini ye donc ni fɛn t'e bolo o don kama ka se ka o fɛn in dilan a dilancogo ɲuman na y'a dɔn a kɛla gɛlɛya ye bon jamana dun jɔlen bɛ jamanadenw ka se ka lakana donc o de hukumu kɔnɔ jamana y'a wajibiya n'i bɛ yɛlɛ n'i ka bolimafɛn sira kan fo a ka taa sɔrɔ assurance b'i bolo assurance min b'a to ni e kɛla sababu ye ka kasara kɛ siraba kan mɔgɔ k'a sɔrɔ e kɔfɛ min bɛ se ka o kasara in dilan i nɔ na assurance ta kun y'o de donc o yɔrɔ in fana b'a an permettre ka mɔgɔ kunnafoni k'a fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ fana ne ye assurance ta mais ne ka mobili tiɲɛna ne ka mobili ma dilan e bɛ assurance min ta a ka ca la an bɛɛ bɛ assurance minnu ta o assurance in dabɔlen tɛ ko ni e ye tiɲɛni min kɛ non ne ye tiɲɛni min kɛ ko i ka mobili la ko o tiɲɛni ka dilan o assurance in ta kun ye i bɛna tiɲɛni min kɛ wali bolimafɛn min na o bolimafɛn de ka se ka dilan donc fo mɔgɔw k'o fana faamu o fana bɛ na ni danaya sabati ye parce que ni assurance faamuna a ka ca la mɔgɔ bɛ fɛn caman fɔ assurance ma o tɛ fɔ parce que assurance i bɛ min ta assurance bɛ jɔ i jigi kɔrɔ de n'i ye tiɲɛni kɛ an si ka laɲini tɛ tiɲɛni ka kɛ mais ni tiɲɛni kɛla i ye dɔ ka bolimafɛn tiɲɛ i ye dɔ jogin assurance bɛ don i jigi kɔrɔ ka se ka o tiɲɛni in dilan donc assurance e yɛrɛ tɛ o assurance fana b'a damana mais a ka ca la mɔgɔw t'o ta parce que o musaka ka ca mɔgɔ bɛ min ta jamana bɛ min wajibiya o ye n'i ye tiɲɛni don maa wɛrɛ kun o tiɲɛni ka se ka dilan i nɔ na assurance bɛ jɔ i jigi kɔrɔ ko o tiɲɛni dilan e nɔ na mais o tɛ e yɛrɛ ka bolimafɛn tiɲɛni ye dɛ misali la ni Tarawele ka y'a ka mobili ta ka taa Bagakonekɛ ma k'a ka mobili tan ka tiɲɛ assurance bɛ na ka Konekɛ de ka mobili dilan Tarawele ka mobili o y'a kungo ye a yɛrɛ bɛ ti wala fɛɛrɛ dabali tigɛ ka taa a yɛrɛ ka mobili dilan mais a ye tiɲɛni min don bolimafɛn wɛrɛ kun ou bien a ye jogini min kɛ maa wɛrɛ la assurance bɛ don a jigi kɔrɔ de k'o de dilan jamana kɛlen bɛ k'o assurance de wajibiya bolimafɛntigi bɛɛ kan donc sisan danaya in bɛ sabati cogo min an bɛ ka fɛɛrɛ minnu kɛ ka danaya kɛ a fɛɛrɛ fɔlɔ ye ka kunnafoni ɲuman di mɔgɔw ma i n'a fɔ an bɛ hukumu min kɔnɔ bi mɔgɔw ka se ka faamuya assurance yɛrɛ ye mun ye fɔlɔ assurance takun ye mun ye fɔlɔ laɲini jumɛn de bɛ assurance la o ye a fɔlɔ ye a fɛɛrɛ filanan fana gɛlɛya dɔw bɛ yen min bɛ ka assurance baarakɛlaw yɛrɛ ka baara sumaya dɔɔni voilà ni n y'a fɔ cogo min jogo ka se ka don jigi kɔrɔ dilali la min bɛ k'o baara sumaya dɔɔni parce que misali la sisan ni kasara kɛla sisan dalafɔli dɔrɔn tɛ o ka wuli ka taa se i ka assurance ma ko ne ye kasara kɛ o tɛ o fo yamaruya sɛbɛn dɔ de k'a yira ko tiɲɛ yɛrɛ la ni kasara in kɛla a kɛla nin yɔrɔ in na wa ni karisa de ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kasara in na bon o yamaruya sɛbɛn in e t'o di o fanga tigilamɔgɔ de b'o yamaruya sɛbɛn di ni kasara kɛla o de kama an bɛ taa se lakana tigilamɔgɔw ma i n'a fɔ polisiw i n'a fɔ gendarmew ka na constat kɛ ka na yira ni kasara in kɛla nin yɔrɔ in na karisa ni karisa sela ɲɔgɔn ma karisa de jo t'a la ou bien karisa de jo b'a la a kasara kɛla ten a sɔgɔla ni sababu ni hukumu de kɔnɔ karisa kun bɛ vitesse la a ka frein kun man ɲi a ma sirakana bɔ wala sariya a ma olu labato misali la a ma jɔ stop la ou bien a ye feu jeni donc ni o sɛbɛn sela sisan assureur ma o de bɛ a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni kasara in kɛla nin yɔrɔ in na karisa ni karisa de sela ɲɔgɔn ma wa sariya ni sɛbɛn b'a yira ko karisa de jo t'a la donc min jo t'a la sisan donc wajibi don sisan o ka assurance ka wuli sisan dilanni hukumu kɔnɔ donc o dilanni fana tɛ kɛ tan ni tiɲɛni kɛla sisan fo a ka dɔn tiɲɛni sela hakɛ jumɛn de la misali la est ce que feu dɔrɔn de cila wa mobili gɔlɔnna wa est ce que moteur de tiɲɛna wa donc fo a ka dɔn tiɲɛni sela bolimafɛn yɔrɔ jumɛn de la donc o yɔrɔ de la an bɛ se mɔgɔ jolenw ma minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ o fɛn ninnu jateminɛni ma n'an b'a fɔ o ma ko expert olu de bɛna mobili lajɛ sisan kasara kɔfɛ mobili tiɲɛna ka se fo niveau jumɛn de la ni joginin don fo a tigi ka taa se lakanaso dɔ de ma dɔgɔtɔrɔso dɔ de ma u b'a lajɛ ka dɔn joginin kɛla ka se fo niveau jumɛn de la
voilà ni o dɔnna sisan a bɛ se ka kɛ sisan a tigi fari basilen dɔrɔn de don o furakɛli fana ni a tigi kolo karila ou bien ni olu fana furakɛli tɛ kelen non fo a ka dɔn jogging c'est la niveau jumɛn de nɔ fɔlɔ ni o dɔnna sisan donc o furakɛli kan ka taa jɔ musaka min na ou bien fɛɛrɛ jumɛn kan ka tigɛ est ce que a tigi bɛ se ka furakɛ yan n'a tɛ se ka furakɛ yan est ce que a kan ka taa kɔ kan ka taa furakɛ o bɛɛ de bɛ jate minɛ donc n'o o dɔnna sisan assurance bɛ sɔrɔ ka wuli sisan a kan ka fɛɛrɛ minnu kɛ ka se k'o fɛɛrɛ kɛ mais fo fɛn wɛrɛ bɛ yen fo mɔgɔw k'o dɔn assurance fana ye baara jateminɛnen de ye donc assurance sariya tɛ Mali dɔrɔn ye jamana caman de bɛ yen sariyaba kelen de bɛ boli o jamana bɛɛ kan i n'a fɔ misali la sisan n'i ye banki ta sisan i bɛ taa sɔrɔ banki bɛɛ bɛ BCEAO ka hukumu de kɔnɔ donc assurance fana bɛɛ bɛ tɔnba dɔ de kɔnɔ min bɛ farafinna n'an b'a fɔ o ma SIMA donc o de kɛlen bɛ ka sariya dɔw sigi sen kan sariya minnu bɛ jateminɛ kɛ ka hakɛ fɔ misali la sisan ni jogging don ni a tigi ni mɔgɔ ni a banana ka se nin kisa in ma a ka furakɛli ou bien a kan ka voilà a furakɛli kan ka kɛ ka se nin kisa in ma ni a tigi yɛrɛ kan ka tile dama kɛ a tɛ baara kɛ ni kasara kɛla sababu ye ka tigi jogging min b'a a tigi bali ka baara kɛ waati dɔ kɔnɔ jateminɛ bɛ kɛ o waati min kɔnɔ a tɛna baara kɛ a kan ka musaka min sɔrɔ musaka kɔfalen bɛ kɛ ka d'a ma min bɛ se ka to o tile hakɛ min kɔnɔ a ma se ka baara kɛ a kana langolonya ka sigi ten donc assurance fana kan ka waati musaka dɔ jate minɛ mais o musaka bɛɛ fana y'a fɔ cogo min kunfɛ ko tɛ o musaka bɛɛ bɛ sariya de kɔnɔ donc hali ni an taala tuma caman fana o faamuyabaliya bɛ yen parce que mɔgɔ dɔw b'a fɔ bon ne ni n ka assurance ma ɲɔgɔn faamu n taala u ye wari min fɔ a wari dɔgɔyala ɲɛkɔrɔ an ka taa tribunal la mais wari in assurance tɛ wari in fɔ a yɛrɛ ma gafe dɔ de bɛ yen min yɛrɛ fɛsɛfɛsɛli ma dan tɛ Mali ye n y'a fɔ cogo min assurance tɔnba bɛ yen SIMA olu de bɛ wuli ka na contrôle kɛ ka jate minɛ est ce que ni kasara kɛla sisan wari min kan ka di kasara dilali la a kɛla ni jogging don wari min kan ka di banabaatɔ ma furakɛli kan ka kɛ ka se kisa min ma donc o dan bɛɛ sigilen don donc misali la sisan ni k'a fɔ ko ne ye setigi ye ne banana ne joggingna bon ne bɛ taa n da dɔgɔtɔrɔso sugu dɔw la ka taa na ni facture sugu dɔ ye ko assureur k'o sara assureur tɛ se k'o sara parce que dan dɔ de bɛ yen fana assurance fana fɛngɛ na assurance tɛ se ka tɛmɛ mun kan o dan in fana sigikun tɛ dɔgɔ ye fo mɔgɔ fana ka faamu ko assurance ye tɔn de assurance bɛ i n'a fɔ tɔn tɔnden fɛn fɛn mɔgɔ bɛ assurance ta o wari de bɛ fara ɲɔgɔn kan sisan ni kasara kɛla ka sɔrɔ ka dilali kɛ ni o wari bon ni wari faralen ɲɔgɔn kan sisan ni o wari bɛɛ cɛla ka na don kasara kelen ni fila kun kɔrɔ bon kasara tɔ minnu bɛna kɛ kɔfɛ dilali bɛ kɛ cogo di a bɛna se waati dɔ ma assureur bɛna fɔ wari tɛ yen bilen ka se ka jɔ mɔgɔ jigi kɔrɔ bon a dun dabɔkun tɛ o de kama sariyaw bɛ yen minnu bɛ jateminɛ kɛ dilali tɛ se ka kɛ a kɛla bolimafɛn dilali ye a kɛla bolofɛn dilali ye a kɛla farikolo joginni kɛnɛyali ye olu bɛɛ la danfara dɔ de bɛ yen hakɛ dɔ de sigilen don sariya dɔ kɔnɔ sariya min ye jamana caman ka sariya ye sariya kelen min bɛ assurance min bɛ boli assurance kan Mali kɔnɔ o sariya kelen de bɛ boli assurance kan Burkina o sariya kelen de bɛ boli kan Sénégal Côte d'Ivoire Niger o sariya kelen de bɛ boli assurance kan o jamana ninnu bɛɛ kɔnɔ o b'a to ni assurance kɛla hakɛ min kan ka sara o dɔnnen don wa ni mɔgɔ ye o faamuyali ninnu kɛ a ka ca la gɛlɛya caman bɛ yen ɲɔgɔn faamuya caman bɛ yen assurance taba n'u ka assurance cɛ caman bɛ bɔ a la. n bɛ fɛ ka ɲininkali wɛrɛ min kɛ i ka kuma kɔnɔna la i y'a fɔ ko ni banabagatɔ a ka bana sera hakɛya dɔ ma a bɛ se ka kɛ hali évacueli bɛ bɔ a la ka taa n'a ye jamana wɛrɛ yalima assurance mun ni jamana kelen don k'a wajibiya an kan ni a bɛ fɔ o ma responsabilité civile yalima o responsabilité civile in bɛ se k'a to banabagatɔ bɛ se ka évacuer wali kelen assurance kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ de bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ o ma tout risque o de bɛ se ka na ni ninnu bɛɛ i bɛ se ka o yɔrɔ ninnu fɛsɛfɛsɛ an ye. non n y'a fɔ cogo min jamana kɛlen bɛ ka assurance min wajibiya responsabilité civile n kɛlen bɛ ka fɛn fɛn min fɔ o bɛɛ de bɛ responsabilité civile nin kɔnɔ parce que responsabilité civile nin o assurance in n y'a fɔ cogo min n'i ye tiɲɛni don mɔgɔ kun jagoya o tiɲɛni nin kan ka dilan
donc o tiɲɛni dilanlen sisan mais n y'a fɔ cogo min hakɛ de bɛ yen tant que i ma se o hakɛ ma hali ni a kan ka tigi kan ka taa kɔ kan de ka taa furakɛ ka sɔrɔ a ma se o hakɛ ma a tigi bɛ se ka taa kɔ kan ka taa furakɛ o mais a ka ca la o hakɛ in fana b'a to dɔgɔtɔrɔso b'an bolo bi bi in na Mali kɔnɔ minnu na furakɛli bɛ se ka kɛ o dɔgɔtɔrɔso ninnu kɔnɔ ka sɔrɔ a ma taa kɔfɛ parce que bi bi in na hali n'a kɛla kɛnyɛrɛye ye dɔgɔtɔrɔso lakodɔnnen caman bɛ yen n tɛna dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ fɔ mais dɔgɔtɔrɔso lakodɔnnen caman bɛ Bamakɔ bi furakɛli ɲuman bɛ se ka kɛ o dɔgɔtɔrɔso in na ka sɔrɔ i ma taa kɔ kan parce que n y'a fɔ cogo min musakako de don musaka dan sigilen de don wa assureur fana b'a lajɛ tuma o tuma ni furakɛli bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan donc furakɛli bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan a tɛ taa kɛ kɔ kan parce que laɲini y'o de ye tant que furakɛli bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan furakɛli bɛ kɛ Mali kɔnɔ yan a tɛ taa kɔ kan parce que mun na n y'a fɔ cogo min musaka dan sigilen de don n'a fɔra sisan an ka taa ni banabaatɔ ye an ka taa furakɛ jamana wɛrɛ la est ce que musaka min bɛna na don o la a tɛna tɛmɛ dan hakɛ min sigilen don a tɛna tɛmɛ o hakɛ kan n'a tɛ tɛmɛ o hakɛ kan wa a tɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ taa kɔ kan mais n'a kɔni bɛ se ka kɛ Mali kɔnɔ yan ka sɔrɔ o dan min sigilen don a ma tɛmɛ o dan kan a tɛ taa kɔ kan non touriste in mɔgɔ b'a fɔ touriste in tɛ dɔwɛrɛ ye n y'a fɔ cogo min n'i ye tiɲɛni don maa wɛrɛ kun o tigi ka mɔbili ka dilan e yɛrɛ ka mɔbili ka dilan a ka ca la mɔgɔ minnu bɛ mɔbili kuraw san minnu bɛ mɔbili dagabanaw san donc olu de ka ca ka touriste ta mais bɛɛ bɛ se ka touriste ta touriste in kɔni kɔ kun ye dɔrɔn ni n ye tiɲɛni kɛ hali ne ka bolimafɛn fana ka dilan donc a fila bɛɛ ka dilan n ye tiɲɛni min kɛ voilà n ye tiɲɛni min kɛ o tiɲɛni in bɛ comment on appelle ça n ye tiɲɛni kɛ o bɛ dilan n ye mɔgɔ min ka bolimafɛn tiɲɛ o bɛ dilan ne yɛrɛ ka bolimafɛn min tiɲɛna o fana bɛ dilan mais n y'a fɔ cogo min hali o fana na hakɛ dɔ de bɛ yen dan fana de sigilen bɛ a bɛɛ la tant qu'il ma se o dan in na bon voilà jate parce que n'i ye contrat lajɛ bon maa caman fana tɛ contrat kalan n'o tɛ n'i taara assurance ta o bɛɛ bɛ f'i ɲɛna a bɛ f'i ɲɛna par exemple misali la n'i ye mɔgɔ jogin furakɛli bɛ se ka taa kɛ fo ka se nin miliyɔn hakɛ in na n'i ye voilà tiɲɛni kɛ mɔgɔ kun dilanli bɛ se ka kɛ fo ka taa se nin hakɛ in na donc o bɛɛ bɛ contrat kɔnɔ donc i bɛ contrat signé a bɛ f'i ɲɛna bon n'i ye assurance ta misali la e bɛ assurance ta 10,000 20,000 mais o 20,000 in b'a to ala k'an kisi ni kasara kɛla sisan hali ni kasara sela miliyɔn ma assurance t'a fɔ i ye 20,000 bɔ an bɛna 20,000 dilanli de kɛ assurance bɛ se ka taa tuma dɔ la 2,000,000 2,300,000 1,500,000 1,000,000 dilanli kɛ e ka 20,000 kun kɔrɔ donc ni faamuyali yɛrɛ kɛla mɔgɔ bɛ taa i b'a sɔrɔ assurance tuma dɔ la i ka assurance ta o lafiya yɛrɛ ka bon i kan ka tɛmɛ i k'a fɔ n ye tiɲɛni kɛ n yɛrɛ b'a dilan ni n yɛrɛ ye parce que tuma dɔ la e bɛ assurance ta san kɔnɔ musaka min na ani dilanli bɛ taa kɛ wa a sigilen tɛ fana k'a fɔ ko non ko siɲɛ kelen de don bon n'i ye tɔgɔla ka mɔgɔ ɲɛmajɔbali dɔ ye i bɛ se ka kasara 2 3 kɛ san kɔnɔ bon 2 3 est ce que assurance tɛna fɔ bon comme i ye 20,000 de sara siɲɛ kelen o y'a bannen a tɛ dilan donc hali n'i ye kasara 2 kɛ 2nan fana bɛ dilan mais ni san banna i ka assurance kan ka kuraya assureur bɛna jateminɛ e maa ye maa e ɲɛma jɔlen tɛ donc tɔw bɛ wari min sara e tɛna se k'o wari kelen sara parce que e fana ka kasara ka ca ka tɛmɛ tɔw kan mais san kɔni kɔnɔ n'i ye assurance ta hakɛ sigilen tɛ k'a fɔ ko n'i ye nin kasara hakɛ in kɛ a bɛ dan o ma donc o bɛɛ ye nafa min bɛ assurance tali la n'i y'a jateminɛ assurance bɛ musaka min ta o ka ca ka tɛmɛ i bɛ min sara dan sigilen tɛ fana k'a fɔ ko kasara hakɛ dɔ de bɛ san kɔnɔ k'i man ka tɛmɛ o kan ni tɛmɛna o kan assurance tɛ taa mais n y'a fɔ cogo min dan dɔ de bɛ yen misali la n'assurance ko n'i ye tiɲɛni kɛ n'i ye bolimafɛn tiɲɛ dilanli dan ye 1,10,000,000 ye donc san kɔnɔ hali n'i ye kasara kɛ n'i ye tiɲɛni kɛ tant qu'il ma se 1,10,000,000 in ma a dilanli bɛ kɛ mais ni sera 1,10,000,000 in ma o bɛna fɔ karisa tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni an sera an dan na an kɔni tun ye min labɛn e ye o tun ye 1,10,000,000 ye o 1,10,000,000 in banna donc sisan n'i kɔni ye kasara wɛrɛ kɛ i yɛrɛ kɔni i b'i débrouiller o la parce que i ka contrat kɔnɔ i tun ye dan hakɛ min kun fɔla i sera o hakɛ la papier dɔ de bɛ bɔ faamaw bolo ka na pour que assurance k'a ka baara kɛ constat kɔfɛ donc faamaw bɛ na n'o papier donc n'o nana tuma min na assurance bɛ wuli k'a ka baara kɛ siraba sariyaw la constat kɛcogo 2 de b'a la constat dɔ bɛ yen a fɔ o ma constat à l'amiable yalima n'a ye constat à l'amiable in kɛ o assurance bɛ se ka jɔ n'o ko ye cogo min parce que e ye constat mun kɛ faamaw bɛ na mun kɛ
donc PV dɔ de bɛ bɔ faamaw bolo ka taa assurance bolo walasa assurance k'a ka baara kɛ o kɔnɔna la maintenant comme n y'a fɔ cogo min siraba sariyaw la constat à l'amiable fana bɛ yen an bɛnna constat la an ni ɲɔgɔn cɛ maintenant o bɛnkan in na o assurance bɛ se k'o gérer cogo wali kelen assurance da t'o la. I ka o kun ɲininkali in fana ye o diyala n ye kosɛbɛ o constat à l'amiable in bɛ se ka kɛ. bɛ se ka kɛ parce que jateminɛw y'a yira jamana an dafɛtɔ jamana dɔ la o constat amiable in bɛ yen wa an yɛrɛ tɔn in ka laɲini ye ka se ka constat amiable in sigi sen kan Mali kɔnɔ donc o constat in ye ko ye ko fɛn bɛ se ka kɛ mais fo mɔgɔ fana k'a faamu ka sɔrɔ kasara fana a bɛ dépend kasara yɛrɛ cogoya la misali la sisan ni kasara kɛla ni joginni kɛla dɔrɔn wajibi fo fanga tigilamɔgɔ ka na amiable ko kuma t'o la. Parce que ni jogging kɛla a bɛ don sariya ka hukumu kɔnɔ donc i ye maa jogin sariya la n'i ye maa jogin fo o fana tɛmɛsira dɔ b'o la a bɛ taa polisiso la a bɛ taa kiiriso la jateminɛ bɛ kɛ voilà donc jogging sela ka se kisa min na donc jateminɛ bɛ kɛ o la ni sariya kan ka min fɔ o la o bɛ kɛ donc o baara tɛ se ka kɛ fo PV in ka sɔrɔ. Mais o ye ni joginni kɛla ni joginni ma kɛ ni tiɲɛni de don ni maa fila ka mɔbili tiɲɛna ka u ka bɛn a dilali la constat à l'amiable gɛlɛya ye min ye min b'a to fo o constat in ka a ka sɛbɛn de hali ni constat à l'amiable kɛla a tɛ se ka kɛ dalakuman dɔ ye fo maa minnu ye accident kɛ u fila ka sɔn ne jo t'a la ne jo b'a la accident kɛla ten a kɛla ten u ka bɛn a kɛcogo kan ka sɔrɔ ka constat à l'amiable kɛ et constat à l'amiable in fana fila bɛɛ bolonɔ bɛ kɛ a la wa bɛɛ bɛ taa u b'a a copie kɛ ou bien u b'a kɛ originaux fila ye ou bien bɛɛ bɛ taa n'i ka constat à l'amiable fɛngɛ ye ka taa di i ka assurance ma mais ale fana gɛlɛya ye min ye mun na tuma dɔ la a ka kɛ maa ye maa min yamaruyalen don ka kɛ a kɛla fanga tigilamɔgɔ ye ou bien n y'a fɔ cogo min jamana dɔw kɔnɔ tɔn yɛrɛ kɛlen bɛ ka mɔgɔw sigi a ka se ka baara kɛ parce que conseil à l'amiable gɛlɛya fana bɛ min ye sisan tuma dɔ la kasara kɛ tuma bɛɛ b'a fɛ ka taa n'i ka bolimafɛn donc kumaw bɛ fɔ bɛn bɛ kɛ fɛnw kan dɔrɔn an mana kɔ don dɔrɔn gɛlɛya bɛ tila ka na min kun jo t'a la o tila ka i dala cɛ k'a fɔ ko non a ma kɛ tan dɛ ne ma voilà donc o de kama fo a ka kɛ fɛn ye fɛn min sɔsɔli tɛ se ka sɔrɔ a la bon a bɛ se ka kɛ fana tuma dɔ la ni bɛn ma kɛ a kan dilali la sisan min ka bolimafɛn tiɲɛna ni tɔ kelen ka assurance ko a b'a dilan n'u ma bɛn a la ni a nana kɛ fanga tigilamɔgɔ ka sira ye sisan i y'a dɔn gɛlɛya wɛrɛ bɛ na bɔ a la sisan parce que papier min bɛ yen ni papier yɛrɛ tɛ yen ou bien ni papier min bɛ yen ni sɔn ma kɛ o de kama o constat in fo a ka kɛ papier min maa fila bɛɛ bolonɔ bɛ papier min kan papier wa il faut que accident fana kɛla kɛcogo min na fo voilà o fana ka fɔ ka fɛsɛfɛsɛya a papier in kɔnɔ accident in kɛla nin yɔrɔ in na a kɛla nin cogo in na karisa ne kun ma tɔ don nin sira in fɛ ne kun t'a tɔ don nin yɔrɔ in na fo o kunnafoni bɛɛ ka sɔrɔ papier in kɔnɔ parce que o bɛɛ de b'a to sisan dilali fana jateminɛ kan ka kɛ assureur kan ka dilali kɛ ka se niveau min na ou bien a kan ka musaka min sara o bɛɛ bɛna dépend a ka mɔgɔw ka jalaki bɛ ka se niveau min na est ce que jalaki 100% de don est ce que a jo t'a la fiyewu ou bien est ce que mobili dɔ in fana nɔ bɛ jalaki la parce que kasara dɔ bɛ se ka kɛ fan fila bɛɛ jalaki don se ka kɛ sisan misali la nin bɛ ka na vitesse la mais nin fana mi jɔ stop la fana bɛ se ka kɛ donc o ni kasara kɛla ni u fila bɛ jalaki don sariya fana kɛlen bɛ ka jateminɛ dɔw kɛ an b'a fɔ min ma ko barème de responsabilité donc a bɛ jateminɛ ni accident kɛla nin cogo in na nin jo t'a la fiyewu n'a kɛla nin cogo in na bon nin jo t'a la mais nin fana jo t'a la donc peut-être nin bɛ se ka 75% ta nin bɛ 25% ta donc o bɛɛ jateminɛlen don donc fo hali ni constat amiable bɛ kɛ fo k'a fɔ accident kɛla cogo min ko o bɛɛ ko a la ka o fɛn bɛɛ fɔ kunnafoni bɛɛ di constat à l'amiable in na wa fo partie fila bɛɛ bolonɔ ka kɛ constat à l'amiable min b'a to taalen ɲɛfɛ maa si tɛ se k'i dala cɛ k'a fɔ ko ne m'a fɔ tan mais ne y'a fɔ tan.
hakili la faamuyali caman sɔrɔla an ka bi jɛmukan na. Hakili la jiginna an sera assurance association mun sigilen no assurance ko kunna. O secrétaire général n'o ye monsieur Jara an sera a ma walasa ka masala dɔɔni assurance ko kunga kabini wagati jan an b'a ye k'a fɔ danayaba tɛ assurance kan. Yɛlɛma kura minnu donna assurance la walasa mɔgɔw ka danayaw bɛ se ka sɔrɔ assurance ko la ani monsieur Jara bɔra k'o ɲɛfɔ. A ye walawalali caman kɛ hakili la mun bɛ kɛ sababu ye aw ka caman faamuya. Hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ. Hakɛto bɛ nin kan. Sɔli ala Muhamadu.